Aisha Jabran la ba ko mun ba fla do malikona ni maliko ka hamana ke jen dugurila mun ne ko ton yo fana se malikona na to ma foli bilbil ba mbo ko yo kuma bani wakati be amme ba ka wakati tak ma be ko se hanga ni kuna funu ma hon ni sonja konna wa fana na len fla no ni sonja kelen konna na ka kuna funu da ma fa ko bela jelen ki bismillah betene utikalo kletan duru samba fla ani mo fla kuna fana damna lamba damna na nga fintigila mo ka kuna foni o mi na bola doniya ka fo ko fintigila mo ma duru mo yara continue u daga ro filme masna ka fe ni nga yira ka fosa ko olu ko ni mina to ka jugu ko ka fanga tigila mo no yi fintigila mo ka kiritigila mo yu ku yara kon yu u mina ku du u ka kiritigila mo ko dona na to lo kuni nyangele mi ka ko u bena da u ka Alsameto o kum kelen ko la mi namba la donné ka fa ko ministre musiglo no ko kan kibaru manale de Abdoulaye Diopé ale fene to me nyoy la nyoy mi yera na ko yo keni almay ka la sigire o kan nyoy se fesa nyoy yera kon tara bolu kuma ka keren yala ya yera ka fosa ko anga mali jamana ko yera ko ma ya mariadu uluma ka pankuru hakon ka pa mali jamana sanfala la mi nu kon ya mi ni ministre kon ya ira ka fasa ko o ko yera kon be ka ke ni keren la mali jamana yera kon wala ya kura min takanyeshi akalla kana o ko konana koni almay kan yera kon be fe ka chedun ka pankuru ka boli mali sanfala la ku yera kon ka seben kura do seben mi nu yera kon ba ni ka fasa ko ka pankuru be na boli mali sanfala la ko ka o boli ka yera kon be ke ministre mo ka bara de konan ko mi ne ka foka alman ka kon be ko ka pankuru bolu u yera kelen mali jamana kono no ko tike kunu be bara o barake ka bara yera kon be ke ministre mo ka ko konna de la hayira la ka fasa ko no yen ko o yera kon bulla ni ne ka nga alisa o kuna fon kelen konna na mbola doniya ka foko ma do ya yira ka fasa ko akeni o kuma nyoga mi temena mali jamana hali almay ka no nyon ko kum no kono na ko kuma be almay ma ku ya yira ka fasa ko lu yera kon munu ka kele ka ciren ba kele ku yera kon munu ulu wele ka bo mali jamana konna na Alisa okuna funu konna na ambola doniya ka foko ka keni benyo ya mi yera kon be mali jamana ani minisuma ni nyon cheno o yera de kon ni mali jamana yera kon ya yira ka fasa ko minisuma mo ko lu ka yala ko yera kon mena jo mali jamana konna na ko fu ya mara kura ka dum hayra la ka foko bido ina no yetene utukalo kletan duri ko minisuma mo ku kon be se ku ka yala damne mali jamana kono o mi o kon mena ke la kana o mu konna na kuna fonu betana ye dunga fa kuna fonu la o mi nambola doniya ka foko chakeda misiglen dunga fa kun kongola na le DRCC olu koni bolo nobla sebe minu koni ayira ka foko olu yo songo munu boka di jamana kono dum wala sa no ga be seka ke jamana kono dum matuga na ku koni be yala la ko yala teke butiki tugu dala ko mahamunu yara koni be doni fereke mno yo no ye joko la kuma ba yu ku koni be kata yala olu bela jelendala mi o yala u yara koni be ka keni fintigla moyo wala sa fintigla mo be se ku ko gorama doni ko ina tuga o ayira ka fonu sera ma mari makasoro e kon kelenu ka do fara songo ka keni olu ni songo min boka di jamana kono duma kibe nyangi wo klala ka ira ka foko ni fere kala misen fe de kon ya do nga fo e kon be ka fere ka gele ala ko ibe ka ta worom no ku kon be ka gele ala sima ki yara kon ka wuli like wala sa o mawni yangi limu ka ko kon ka do ko ni ira ka foko ni zina ko bela jelen yara kon be songo la wala wa kanyin no butiki tiki bela jelen fe ku ye songo mun boko butiki tiki bela jelen ka noro ika dala jamana kono do bela jelen ka ko fere kana ka jamana kono duma ka temeni songo ka konu kon toru ka sega ka donga fo mama kon ye fere ka jamana kono doma ka temenni so ko fole nu ka ko o tigi kon be nyangi alisa nantora ministre musigle no ko kan kibaru ka kuna foni la no yere de kon Abdoulaye Diopé alay bolo no blaseme ke bolo no blaseme mina yere kon be ko ulati shinwa ka jamana ma mina yere ka fuso ko ke ni sama mi yere kon be shinwa ka jamana ani l'Amérique ko ka jamana ni no chen o ye o kele yere kon be ka ke tay wat kun kan kula ayira ka foko jonyo ga nyman be mali jamana ani shin ni nyon che ko mali jamana kon ka de mebe shinwa wi
halisa n'an tora ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ivoirien ka kɛlɛkɛcɛden 49 min tun b'anw ka faaba kɔnɔna na kɔnɔna ka sɔrɔ ni doncogo kelen ma d'u la bawo a fɔra k'u kɔni donna Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn foyi t'u bolo wa u nakun foyi ma dɔn Mali jamana kɔnɔ hukumu kɔnɔna na Mali jamana yɛrɛ kɔni tun y'u minɛ nka an bɛ wagati min na sisan kunnafoni wɛrɛw bɔra k'a yira k'a fɔ sisan ko mandat de dépôt dara ni cɛ 49 bɛɛ lajɛlen kan min yɛrɛ k'u kun da n'u ye Bamakɔ ka Sonboma kan ko ɲɔnu ka kiiridenw cɛ. O kunnafoni kelen de kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔnkilidalaba min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'ale tɔgɔ de ko Maramba ale fana kun kan ka tolonkɛ kɛ Abidjankaw fɛ n'o kun kan ka kɛ Karidu u tɛ kalo tile 14 n'u a yirala k'a fɔ ko Ivoirien sifinnaka denmisɛnninw ko olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o ko in ma min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu k'a cɛ 49 datugulen tɛ se ka to an ka faaba kɔnɔ k'anw ka dɔnkilidala ka taa ko k'a fɔ ko bɛ taa nisɔndiya kulonkɛ la olu fɛ o hukumu kɔnɔna na Maramba ale ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ min n'a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ foyi ɲini bɛn kɔ ko na ale kɔni ka nin tolonkɛ in bɔli a ma ko ni o kɔni bɛ se ka bɛn sabati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'ale ka kulonkɛ bɛ bɔ a ma min n'a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin a jatigi bɛɛ lajɛlen ma ni maa minnu bɛɛ lajɛlen taara a kunbɛn min n'a y'a ɲini a ka maaw fɛ sa ko minnu fɛn fɛn yɛrɛ de kɔni tun ye carte ta ale ka concert kunkan ko in na ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'i ka carte mara ko don n'a nataw la ko don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna fɔ nin kulonkɛ in kunkan ko la. O kunnafoni de bɛ taa n'an ye Welesebugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugumisɛnnin min bɛ wele ko Janeko an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'ale ye dugu ye dugu min yɛrɛ kɔni sigilen don Kɔbolo kunkan kunna min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jiwalankata a yɛrɛ kɔni kɛra nin dugu in na u ka nin jiwalankata in hukumu kɔnɔna na ko maa kelen o kɔni bɔnɛ n'a nin na maa 7 olu yɛrɛ kɔni banana o hukumu kɔnɔna na sapeur pompier minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kulukorokaw fɛ olu wulila k'u kunda ni maa ninnu kan n'olu ye tasuma fagalaw ye walasa ka se ka taa ni maa ninnu ni kisi cogoya min na ni tasuma fagalaw ka ɲɛmaa min sigilen don Kulukoro ale kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ n'a kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko maa de kɔni sigilen don Kɔbolo la ni maa de kɔni sigilen don so labanbalu la k'an bɛ nin wagati min na ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi n'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka bɔ o yɔrɔ ninnu na bawo jiwalankata ko min yɛrɛ kɔni daminɛlen filɛ n'a daminɛna a kɔni tɛ taa ka ni maa ninnu da an bɛ dugawu kɛ sa k'an daba ma k'a wele sera maa min ma k'Ala ka badabada dalen nɔgɔya ye. Halisa n'an tora marabolo kunnafoni na an bɛ taa Kuri min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kuri ale kɔni bɛ Kucala mara la Bamaciwale maaw u yɛrɛ kɔni taara bi maaw kan Kurikaw ka sira la n'u yɛrɛ kɔni taara bi cɛ dɔ ka to ta ka ni ko o minɛ ko o jeni an bɛ wagati min na sa kunnafoni yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini k'a dɔn fasa ni Toyota in nin tun ye jɔn de ta ani u ye maa jɔn yɛrɛ de minɛ a yɛlɛ k'a fɔ ko o kunnafoni kelen kɔnɔna na sa ko Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni ye mɔgɔw lajɔ sira kan ni ka olu bolominɛw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u kɔni tun bɛ ka mɔgɔw bagabaga n'u ka maramafɛnw ye. O kunnafoni de bɛna n'an ye an ka minisiri ɲɛmaa ka kunnafoni la n'ale de ye Choguel Kokala Maïga ŋunuŋunu kumaw tun bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la cogoya min na ni mun dɔw tun y'a yira k'a fɔ ko minisiri ɲɛmaa k'ale kɔni kun ladalen don an ka kɛnɛyaso dɔ la AVC kunkɔrɔ kunnafoniya bɔra k'a bin k'a yira k'a fɔ ko o kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko minisiri ɲɛmaa ka furakɛla k'o de kɔni y'a yira k'a fɔ k'a yɛrɛ kɔni k'i sɛgɛn lafiya bɔ ko bawo k'a sɛgɛnnen don kosɛbɛ k'a yɛrɛ kɔni kalo 19 tɛ kɛ baara la ka sɔrɔ a ma sɛgɛn lafiya bɔ tan ko hukumu kɔnɔna na sa k'u yɛrɛ kɔni ye sɛgɛn lafiya bɔ k'u y'o wajibiya kan ko don n'a nataw la sa ni lɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ko ni Ala jɛna n'a ye k'a bɛ wuli k'a ka baara kɛ min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka minisiri ɲɛmaa k'Ala k'a sɔn kɛnɛya la. Halisa n'an tora ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa n'ale de ye Macky Sall ale kɔni kɔnɔnen don anw ka faaba kɔnɔna na bi dɔn in na n'o tɛ kalo tile 15 min n'u y'a yira k'a fɔ kabini camancɛ fanga yɛrɛ kɔni sigira sa ni kɔni ye Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa nin y'o nako fɔlɔ ye anw ka jamana kɔnɔ o min n'a bɛna heure dama dama baara kɛ n'anw ka jamana ɲɛmaaw ye ka tila ka segin Senegal. Halisa n'an tora ka kunnafoni na i n'a fɔ an tun y'a ɲɛfɔ ye don nataw la cogo min na Jugu Sidibe n'ale kɔni bɛ Kayi mara la ni ale yɛrɛ kɔni ni bin kɛra ale kan k'ale faga jɔnya ta kunkanko la o min kɔni warankatalen don Kayi dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko in na sa ko maa 18 k'u yɛrɛ kɔni o minɛ min n'u y'a yira k'a fɔ ko kamalenin 2 ko kɔni bɛ ni maa 18 cɛla ko kunu k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Jugu Sidibe ko olu de y'a faga.
alisa nan tora ka kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa Mali ni Guinée ka jɛɲɔgɔnya la. Mali ni ka kɛ ni jɛɲɔgɔn min bɛ Mali ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ n'u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka dɔ fara jɛɲɔgɔnya kan ka jɛɲɔgɔnya in sinsin. Bawo Guinée port o kɔni kɛra yɔrɔ min yɛrɛ ni Mali jamana mɔgɔw ka feerefɛnw bɛ ka don fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ kɛlen don ka ko kura min sigi sen kan n'o yɛrɛ de kɔni ye corridor ye. Walasa ka ko di corridor ma u kɔni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta don min yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni kɛ utukalo tile 12 ye k'o don ta k'o don sigi k'o kɛ jɛɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana ani Guinée jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa dɔ bɛ se ka fara an ka jɛɲɔgɔnya ka togoya min na walasa dɔ bɛ se an ka jɛɲɔgɔnya a bɛ se ka sinsin togoya min na. O hukumu kɔnɔna na Mali douanier olu yɛrɛ kɔni y'u dagayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Guinékaw ka port la min n'u yɛrɛ kɔni ye ɲɛmaa bila ye n'ale yɛrɛ de tɔgɔ ye Amadu Konate ye walasa jɛɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali jamana ani Guinée jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka taa ɲɛ togoya min na halisa k'u sinsin corridor ka corridor nafa a bɛ se ka se ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ma togoya min na. N'an tora o kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa sanuko kunnafoni na o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen don ji ani dugukolomafɛnw kunkanko la ale bɔra ka kunnafoniya di min n'a yira k'a fɔ ko tari Ismail Sibi ale ye cakɛla Mali jamana kɔnɔna na n'a ka cakɛyɔrɔ tɔgɔ ko Marina Gold a yɛrɛ la k'a fɔ ko don n'a nataw la sa ko Mali sanuko kɔni tɛna bɔ kɔ kan ko bɔ olu ni Ismail Sibi u ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min ni Ismail Sibi n'ale ka cakɛda n'o yɛrɛ de kɔni bɛna Mali sanu yɛlɛma o y'a yira k'a fɔ ko ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna jɔ k'a yɛrɛ kɔni bɛna baara di sifina ka denmisɛnnin 170 ma ko min yɛrɛ de ye ko fo 2000 olu fana bɛna baara sɔrɔ togoya dɔw la u y'a yira k'a fɔ sa ko ni baara in kɔni nafa ka bon kosɛbɛ ko bawo ko Mali sanu a bɛna yɛlɛma Mali yɛrɛ fɛ yen min yɛrɛ kɔni min bɛ kɛ dugumakolo jukɔrɔ fo ka taa se min bɛ kɛ ni mansimafɛnw ye k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔna na k'a nafa dɔ ye min ye min yɛrɛ de kɔni ye Mali jamana mako kun bɛ jɔ kɔkan mɔgɔw la ka na an ka sanuko sɛgɛsɛgɛ ko o ko yɛrɛ kɔni bɛna ban k'a nafa dɔ fana ye min ye ko dɔ yɛrɛ kɔni bɛna fara Mali sɔrɔ da kan kosɛbɛ ko bawo k'an ka wari nafamaba bɛɛ bɛna to an yɛrɛ fɛ yen k'a nafa dɔ fana ye min ye sanu min bɛ don ani sanu min bɛ labɔ ko Mali jamana bɛna se k'o dɔn ko Mali jamana ka sanu tɛna bɔ a ɲin'a ma togoya min na wa k'a nafa dɔ fana ye min ye ko ni cakɛda in yɛrɛ kɔni bɛna se ka sanu tɔni caman yɛlɛma san kɔnɔna na min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni nafa yɛrɛ kɔni tɛna se ka fɔ ka ban o bolonɔbila sɛbɛn o ko yɛrɛ kɔni kɛra ka ban don n'a nataw la ni cɛ in n'o de Ismail Sibi ale bɛna ni baara daminɛ Mali jamana kɔnɔna na. O kunnafoni de bɛ taa n'an ye siraba kan kasara kunnafoni la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Banginedakaw fɛ ko sotarama dɔ ale yɛrɛ kɔni bɔra ka bin a yɛrɛ ma a ka bɔ ka bin a yɛrɛ ma o y'a yira k'a fɔ k'a kɔni ye maa kelen bɔnɛ a ni na maa fila a yɛrɛ kɔni banana hukumu senfɛ tabakɔrɔkaw ka tasuma faga la olu wulila ka se ni ka ni maa ninnu cɛ k'o kunda n'a ye l'hôpital du Mali kan min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko an daba ma ka wele sera maa min ma k'ala ka badabada dali nɔgɔya ye minnu yɛrɛ kɔni dalen don kɛnɛya kunkanko la ko ala k'u sɔn kɛnɛya na halisa tasuma fagalaw ka ɲɛma ale kɔni ye cikan bila halisa k'a ma ɲini chauffeur fɛ k'u yɛrɛ kɔni ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka boli dɔɔni walasa k'u ka se k'u yɛrɛ ni kisi ka mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ni kisi u fɛ. An bɛ taa Gawukaw fɛ yen o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Gawo sifina ka denmisɛnninw olu fana bɔra ka caya k'u ka nisɔngoya jira minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛden b'olu fɛ n'olu bɛ wele ko force Barkhane mɔgɔ k'u bɛ tile 3 de d'u ma k'u kɔni ka taa ka bɔ Gawo jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko kabini force Barkhane mɔgɔw nana ko lakana kɔni ma sabati Gawo jamana kɔnɔ ko ni min dɔ ma fara olu ka basigibaliya kan ko foyi ma na ni olu ka basigi k'olu kɔni bɛ tile 3 de di force Barkhane mɔgɔw ma k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ka bɔ Gawo dugu kɔnɔna na. Kunnafoni datugu pewu an bɛ taa dolanci kɛrɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baskɛti an ka sifinnaka musomanni minnu bɛ baskɛti ta n'u olu bɛ wele ko U18 mɔgɔw n'u ka ni jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen n'a yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ farafinna duguw ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sebaya ko yɛrɛ kɔni kɛra Mali ta ye min n'an b'a fɔ ko tari ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen a kan ka di ni sifinnaka denmisɛnninw ma k'u dɛmɛ sa u mago bɛ min na u ka d'u ma walasa halisa Mali jamana ka se ka taa n'a ye yɔrɔ jan na. Mali kunnafoni show jabani labagaw ni kunnafoni dama de kun b'an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala ma basi wɛrɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nka ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bi ye lɔgɔkun daminɛ k'ala ka lɔgɔkun janen ni aw bɛɛ lajɛlen na ala k'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni kisi ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma a k'an bɛn